Koni ni nana sɔrɔ bɛ so kɔnɔ ko n tɛ bɔ dɔɔni ni nana sɔrɔ n bɔra fana ko n tɛ sigi m'a kɛ cogo di sa ne b'a dɔn nin tɛ ka kumakan ye musolangolonin ka kumakan ye wa ne tɛ maka la gɛrɛgɛrɛ k'a sɔrɔ a tɛ sɔn musɔrɔ siri ma ye sigilan d'a ma mama an ka sigi i bɛ yala ko de kan sigiyɔrɔ filɛ alhamdulillah rabbil alamin i bɛ taa ni ka segin na a kɛra cogo di e kɔni b'a dɔn ni ne ma to ka na e lajɛ i kana to ka muruti mɔgɔ ɲina ma e yɛrɛ nali bɛnna kosɛbɛ mama tɛ minɛn d'a ma dɛ kɔrɔ basi tɛ basi foyi tɛ i yɛrɛ bɛ munumunu na yan dɛ e kɔni b'a dɔn ni ne ma to ka na ɲɛ da e kan ne ka jɔn tɛ ye yan n'o tɛ ne tun ma taa yɔrɔ jan o ne tun taara kare kunkolonin na juin ninnu ka kare kunkolonin na dɔrɔn labasi bɛ yɔrɔnin min na ne tun taara yen nɔ de ko jɔn ka yɔrɔ juin ninnu ka yɔrɔ kunkolonin na yan kɛ i kɔrɔ e Tarawele i t'a dɔn k'e ye dutigi de wa i k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw de kalifalen bɛ yen e cɛkɔrɔba juin ninnu ka yɔrɔ la fɛn ɲɛnama dɔw de bɛ kɛ yen juin min dɔrɔgu ta ani sigarɛti feere cɛ Jarakɛ i ka kuma ka ca kojugu fo i ka kuma ka ca fo k'a dɔn i ka kuma ka ca i fana sa mama na dumuni d'a ma an ka dumuni dɛ jɔn ne fari ka dumuni wala sigi ne fara cɛkɔrɔba tɛ sɔn ne ka tobili kɛ k'i t'o dun an b'a da ɲɔgɔn tigɛ i b'an jini kuma sa komi e kumara n bɛ n bolo bila ni m'o dun daga b'i faga o i b'an jini kɛ ka kuma bisimila an ka taa mama n'i ka minɛnw ta aw tilara dumuni na de awɔ cɛkɔrɔba a diyara a diyara kojugu e ta o y'a mun kuma ye i bɛna fɛn kɔkɔ tan sigi mɔgɔw kɔrɔ ko a ma diya aw farilen don kelen yan najini kana k'a la kɛ o moins kɔgɔ dɔɔni k'a la ne dun ye wari d'e ma Tarawele i ye 100 min di ne ma ne y'a dan kɛrɛfɛ nɛgɛkolotigi na ko nɛgɛkolo a tor'o la k'a b'a min ne donna ka taa ji soli yanni ne ka bɔ nɛgɛkolotigi tɛ 100 tɛ yen nɔ Jarakɛ i ye nin ye e 100 fila min di ne ma ale de y'a bɔrɔtɔ n ye 100 d'a ma jakusa la mais o 100 ka t'o la fili e k'o ɲɔgɔnna maalankula lajɛ ayi Tarawele sabali sabali sisan a ka ɲi komi 100 tununa 100 dɔ min bɛ yen o d'a ma a ka to cɛkɔrɔba k'i jɔ sa e ye 100 di ne ma 100 min tora e bolo a y'a kɛ cogo di 100 dɔ in o d'a ma a bɛ taa kɔgɔ san i y'a kɛ cogo min a ɲɛfɔ kɛ e m'a fɔ ko e taara jɔn ninnu ka yɔrɔ la ko n taara n sigi yen nɔ o ɲɛsinnen tɛ yɔrɔnin dɔ ma fo so bɛ fili yan ne sugura numéro 3 de la 3 6 9 Tarawele i ni Ala cɛ i taara ne ka wari ta k'a don sobiye de la Tarawele ko de bɛ miiri e ka wari ye jumɛn ye e m'a di ne ma ka ban cɛ Jarakɛ i t'i kuma fɔ cogo dɔ ne ma
kamun di ma ka ban e t'a dɔn ko so biye haramuyalen don so haramuyalen don so biye haramuyalen don a nafolo haramuyalen don wa a ye n ka wari don so biye la a ma diya n ye hali dɔɔni n tɛ yafa i ma bi n tɛ yafa i ma lahara fo n'a y'a sɔrɔ sanankun de t'an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ lankolon sigilen na dɛ ne ko e bɛ wari di ne ma ka tila k'a fɔ ko fɔ n k'o don e janya ko la e m'a di ne ma ka ban o m'a k'e ta ye bilen ne n'i tilala ka ban wa kana da miliyɔn ma hali ni miliyɔn 1000 sɔrɔ n y'a haramu so wari n t'a fɛ bi n t'a fɛ o ye kungo de ye ne bɛ siran ye ka taa dɔn bila i ma di n'i tora k'i jama jama ne kunna walayi si tɛ b'i kunkolo la tuguni tugun kɔ tuguni mɔgɔ lankolon in tatɔ la i bɛ dɔ fɔ mɔgɔ ma i yɛrɛ kɔni i bɔ mɔgɔ dala sa ne y'a f'i ye k'i kana kuma fɔ ko wɛrɛ ma i y'a faamuya i bɔ dala sa sisan mɔgɔ wari yɛrɛ la ko ni su b'i la cɛ i fana sa a faamu sa ayi sa i bɛ mɔgɔ sɔrɔ ayi i ye yɛrɛ de sɔrɔ ni dɔ kɛ daminɛ ni sobita ye sobita ye dɔ kɛ wa i bɔ dala sa cɛ i fana sa somɔgɔw nɛgɛkolon dɔ di yan kan nɛgɛkolon non tɛ san kolon ma wura ma bɔ i tɛ marché de kɔ wa n ka wari de banna pewu hali ni wari t'i kun n'a ta dɔrɔn i bɛ taa feere i bɛna ne ka wari di ne ma ne tun tɛ yɔrɔ dɔn e ka na e ka na wala e ka na i b'a d'u ma i bɛ taa feere hali ni wari t'i kun i bɛ taa feere i bɛna ne ka wari di yan n'i y'a feere sini i wari hali n'u don waati ne k'u bɛɛ san sigiyɔrɔ filɛ nin y'a fɛ tisi ala ko jɔra i sigi ala tɛgɛ jɔna n y'a pese mama tɛ sɛgɛn ni yɛrɛ ye na dumuni di cɛ ma dɛ i bɛ dumuni kɛ fɔlɔ awɔ ne fara de ayi de ka fa cogo di i bɛna an ka sariya tiɲɛ n'i nana mɔgɔ bara i bɛ dumuni de kɛ fɔlɔ somɔgɔ a kɛra cogo di kɔgɔ t'a la i ye 100 min ta yan o de kunna don kɔgɔ la ka kɛ kini na i ye 100 e m'a ta jɔnni y'a ta mama n bɛ ka di ala la walayi bi la nala ne ye 100 ala ka wula na ko ne ka 100 ta e ka 100 tabaga ye jɔn ye kabini nɛgɛkolotigi kɔni bɔra ne man ka 100 ye ne n bɛ ka nin benbakɛ furu la ni tun y'a ka fɛ mori masa ala masa setigi masa wasalen fewu ka ne ka wuyala nene ko ne ka 100 ta ni ka wuyala na ni donc ni ne ye wuyala la sa e bɛ ne bugɔ wa nala mbiri ni ala to ni ma ta kɛ nin y'a kan i bɛ 100 in labɔ koyi i ka kalabantiya ne ye dɔ k'a la i bɛ 100 in labɔ sisan a kɛra cogo di k'i bolo kunna a bɛɛ tɛ nin nɔ yan Tarawele fo ni yafara ne ma dɛ i ka pilako juguya de ma lase nin bɛɛ ma ka yafi ma han e tɛ o min y'a bɔ nin yɛrɛ la k'a d'e ma ne de don ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna sɔrɔ marabu kodi basite Tarawele am to sama wadi basite yawa doni Tarawele ha
dala fiyɛ k'i ka n dala fiyɛ jarakɛ dala fiyɛli bɛ tɛmɛ nin kan dala fiyɛ ye maa bɛna kibaruya dɔ da i tulo kan i ka nafolo mugu d'a tigi ma n k'o de ye dala fiyɛ ye n bɛ sɔ mugan na san kɔfɛ kari na muso in fɛ n bɛ n'o d'i ma o ka di yɛrɛ rɔ y'a ye sɔ ko jago jugu a ye i m'a ye f'a bɛ a ɲɛni kɛ tan tɔ nin m'o diya ne ye tarawele wariko kuma surtout miliyɔn maa bɛ sɔ di maa ma o la ne ko ne bɛ yɛrɛ ɲininka o i ye so min ta awɔ e m'a fɔ ko 6 3 9 awɔ n tɛmɛtɔ juin ninnu ka yɔrɔ la sisan arajo tun bɛ k'a fɔ ko a so gagné miliyɔn caman na i ni ala jɛ sa a bɛna dɛ sanji la ne sɔnko ka sumaya so ma di ya cɛwani o sɔnko wɛrɛ kɛtɛ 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 ta kɛtɛ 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 ta kɛtɛ gap kɛtɛ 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 ta kɛtɛ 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 jarakɛ e bɛ tɔnɔ bu ne la an gagné kɛ an ye jɔn ye an ye mɔgɔ min o fɔ an ye kɛ ne ni e i t'i ka manamanakan fɔ kun ta ka bɔ ne kan ko e ni ne ne ko ne y'a f'e ɲɛna n ko ne ye wari tɔ 100 don so la o kuma jugu jumɛn tora e ma min fɔ ne ma tarawele ni ne fɔra tuma wari de ma e ka taa so ta e filɛ ka miliyɔn ba min sɔrɔ e tun b'o sɔrɔ ne tun ma wari di ne ma ne tun ma wari di ne ma i t'i bɔ ne kunna a ka ɲi a ma se nin si la ne de nana a ɲɛ f'i ye wa ne de ye wari d'i ma i ka taa so ta ne jɛra wari in kɔ n bɛ taa nka f'i k'a dɔn k'e ye tarawele halala ye ne ye jara halala ye ni ala sɔnna tasuma bɛ mɛn i ka wari in bɛɛ lajɛlen na ne taara ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye amina yarabi e jarakɛ i kuta ka n'an sa mɔgɔ lankolon in lajɛ b'a ye i t'i matigiw bonya hali bi ne m'a fɛ k'i ka nalomaya ko ninnu kun ta ka bɔ ne kan hali sinankunya kulonkɛ tɛ k'i fɛ i b'i yɛrɛ kɛ dimi dimi k'i yɛrɛ la dimi dimi ni min ye dusu in bila de o ma ɲi ma han mɔgɔ kuntan ne bɛ se ka taa wari mugu ta cogo di hali n'a kɛra sɔ bɔrɔ 1 walama sɔ bɔrɔ 2 ye ko n t'o san ka d'i ma e kunkolo wulilen don wa wari mugu so bɔrɔ ni miliyɔn baden kuma caman yɛrɛ dabila sabula ne bɛna tuma min u ko wari in bɛ ta 13h tuma o dun sera o sera ka ban an ka t'o wari ta an ka taa wariko in na sisan ne bɛ taa wari ta e bɛ to yan nɔ awɔ o jɛlen tɛ an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ waritigi bɛ ka taa ka wari ta k'o jɛlen tɛ o nɔgɔma yɔrɔ bɛ min ni e ni ne taara ɲɔgɔn fɛ jɔnni b'a kalifa a janto so la o fana ye tiɲɛ e k'i janto du la n bɛ taa ka na sisan jara k'an ka ina so la n bɛ gabugu kɔnɔ n kulo bɛ kuma in na o de kama n ye bɔrɔ in ta ka na n'a ye a filɛ n'i taara wari ta yɔrɔ la i bɛ wari kɛ nin kɔnɔ n'i y'a k'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ tɔ k'a da i daba la walayi mɔgɔ t'a dɔn ko fɛn min b'i kun ala ko ne taara wari ta yɔrɔ la an ka wari ko n ka wari kɛ nin kɔnɔ ko k'a sɔrɔ tɔ ko k'a dan kama na ni ne ka bɔ n bolo dɛ wari ko kuma tɛ tɛmɛ musow tulo kan hali n'u bɛ diɲɛ kɔnɔ taa sabara sagalajan nɔ n k'a don sen na ayi o kɔ tɛ n ka sabara bɛ da la taa ta ka na tarawele dun kɔni minɛ tile kana na ka i la i ka taa wari ta e m'a dɔn muso wari ko wa i tɛ muso dɔn f'i ka wari sɔrɔ muso wa u tɛ a cogoya bɛɛ bɛ changer sisan tarawele a filɛ Jarakɛ n bɛ taa ka na i y'a mɛn i b'i hakili to yan n'ala sɔnna awɔ i teliya dɔɔnin dɛ an ka wari wari in ka ca dɛ miliyɔn baden kana ni fɔ ne jara wa i ka cɛ ɲɛna ko n'ala y'a ka muso wɛrɛ fara ne kan o y'a bolo bɔlen wariko la pewu aw bɛ ne garisɛgɛ ko kalama nin y'a daminɛ de a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ e k'i kɛ pewu ne kɔni bɛ min gɛlɛya i ma muso de bɛ se ka kuma dumanni fɔ a cɛ so kɔnɔ dɛ i k'a gɛlɛya a ma n'a ye teri wɛrɛ kɔni fara ne kan o y'a ka teriya kɔni o y'a ne fɛnɛ ka muso wɛrɛ ta sɔrɔ fɛnɛ bɛ teri ninnu de fɛnɛ bolo koyi e fɛnɛ k'i hakili to ne la kosɛbɛ foyi a tɛ tarawele bolo dɛ ni ma wuli ka taa kɔni tarawele ma kɔfɛ sira tɛ ne ka fɔ kuma in ye tiɲɛ yɛrɛ i dɔn ka taa parce que a tɔ b'a fɔ ka sira fara ka taa muso ko la
Anki. Je ça va. Ça va. Je peux attendre que na wa. Yo, ko frère. Ko frère bi ne ga ne ba fa ne. Kan ne.